Balema Mali kunnafoni lajɛbaw Mali kɔnɔ y'a fɔ Mali kɔ kan an ka foli ni waleɲumandɔn o bɛ aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye ka sanga ni aw ka wagati o cogoya ye bi ye sibiri ye utukalo tile 9 san 2025 a y'aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaruya olu kɛnɛ kan kunnafoniya daminɛna an ka finitigilakaw ka ɲɛmaaba ni o ye État Major Général des Armées ale ye bataki kɛ kudunko utukalo tile 8 san 2025 kunnafoniya minnu kɔnɔna na a ko k'a b'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan an ka finitigilaka minnu ni olu dagayɔrɔ bɛnnen don Kidali ale marabolo kɔnɔna ma olu ka wulikajɔ dɔ kɛra sababu ye u ye dangari kɛ fɛn min ye jatigɛ wale tigilamaw ka bolifɛn dɔ la ni an b'a wele nanzarakan na ko pick-up bolifɛn kofɔtan yɛrɛ tun dogolen bɛ tu kɔrɔla la ala ni an ka finitigilakaw ka ɲinini an'u ka wulikajɔ sababu u ye dangari kɛ nin bolifɛn kofɔtan in ni a kɔnɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen na État Major Général des Armées a ko k'a b'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan an ka finitigilakaw bɛ fɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen na walasa fɛn min ye basigi o bɛ se ka sabati Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min na an bɛ dugawu kɛ hali bi ala ka sebaya di an ka finitigilakaw olu ma minisiriso mun ka baara ɲɛsinnen don bɛn ani kelenya sabatili ma an ka jamana o kɔnɔna na ni o ye ministère de la réconciliation de la paix et de la cohésion nationale ni o ɲɛmaa ye général de corps d'armée Ismaël Wage ale ye wele bila kunnafonidilaw ma alamusa tɛmɛnen ni o bɛnna utukalo tile 7 ma walasa ka ɲɛfɔli kɛ fɛn min ye jatigɛ wale tigilamaw u bɛ ka don kokura mun na ni ka an ka jamana sɛgɛrɛ ni ka bingani wale ta k'an ka jamana cakɛdaba yɔrɔ olu sɛgɛrɛ mun bɛ tali kɛ iziniw na ani kunnafoniya kolon mun ni olu bɛ ka tɛmɛ nin wagati laban ninnu na ka yira k'a fɔ an ka finitigilakaw bɛ ka taga baga civil gansanw ma ni o ye finitigila gansanw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya mun bɛ tali kɛ filalakaw olu la ni ka olu bɔnɛ u ni na walasa aw ni ne an ka faamuyali caman o sɔrɔ an ka jɛ ni ka an ka ministri ka kɔrɔfɔ olu lamɛn an y'a se k'a kan yɛrɛ a y'a jateminɛ siɲɛ laban na minnu bɛ ka kɛ sisan o bɛ k'u ɲɛsin usine ni fɛnw de ma parce que o ɲɛ b'a la ko an bɛ k'a essayer ka usine ni fɛnw bila da la an ka fɛnw kɛ an yɛrɛ dɔ bɛ k'a essayer k'u latiɲɛ les actes de transport ka bɔ Côte d'Ivoire ka na ka bɔ Sénégal ka na o sira ninnu ko u b'a dɔn o ye axe ye o bɛ ka essayer ka ko dɔ fana daga sigi hali ni mini ni fɛn ninnu an bɛ ka essayer k'an yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ minnu na o bɛ ka daga ni fɛnw sigi problème o problème bɛ Masina ni office ɲɔgɔn ni fɛnw fan na c'est pour que sɛnɛ ni fɛnw kana kɛ dɔrɔn parce que bɛɛ b'a dɔn ko Mali la yen yɔrɔ ninnu c'est la zone agropastorale misi mara bɛ kɛ yen sɛnɛ ni fɛnw bɛ kɛ yen donc n'u ye yen ko gɛlɛya c'est pour que tout simplement an ka laɲini min y'an kana sɔrɔ c'est la preuve que ninnu kuma dɔ de bɛ ka f'u ye kɔfɛ a y'a kɛ tan a y'a kɛ tan a y'a kɛ tan donc u bɛ k'u dogo silamɛya kɔfɛ k'o kɛ alors que silamɛya tɛ o de y'a to ne b'a fɔ mɔgɔw ye n ko an tɛ siya ko kɛlɛ la an bɛ terroriste kɛlɛ de la terroriste n'i y'a ye an ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛlɛ kɛlɛ in ma nɔgɔ parce que mɔgɔ tɛ se ka i bolo ɲɛsin mɔgɔ ma k'o ye terroriste ye mais a b'i dogo mɔgɔw tugu la a b'i don siya dɔw kɔfɛ a b'i dogo fɛn caman kɔfɛ ka tiɲɛni kɛ tiɲɛni barika bɛ bonya n'an y'a jateminɛ Garabali ko ni fɛn ninnu filɛ nin ye san joli Garabali bɛ Bamakɔ yan État ma deli k'a fɔ ko ka Garabali wuli n'i y'a ye État ye décision ta ko ka Garabali wuli c'est que u donna Garabali la de et comme n'i donna Garabali kɔnɔ i t'a dɔn nin ye terroriste nin ye terroriste ye pour que mɔgɔ ka lafiya bɛ min kɛ Garabali yɔrɔ ka janya an b'a kɛ cogo min na an b'a kɛ ten État mana décision fɛn fɛn ta c'est que terroriste de y'an bila la o de y'a to an kan ka terroriste kɛlɛ an b'a kɛlɛ cogo jumɛn ni an y'a ye a bɛ terroriste baara la an b'a kɛlɛ pour que ka terroriste dɔn f'i k'a sɔrɔ a b'a ka masiri la a b'a ka moto kan a ka marifa b'a bolo a bɛ attaque la o wagati de la i b'a dɔn ko terroriste kɛ o la i bɛ se k'i ɲɛsin a ma mais n'a t'o yɔrɔ la i b'a sɔrɔ misigɛnna don i b'a sɔrɔ sɛnɛkɛla don i b'a sɔrɔ a sigilen bɛ yɔrɔ dɔ la ten i b'a fɔ ko population gansan donc soit a bɛ kɛlɛ bolo kan o la i b'a dɔn i b'a kɛlɛ soit a tɛ kɛlɛ bolo kan n'a tɛ kɛlɛ bolo kan a ka ca ala fɛ i kan'a dɔn mais après kɔfɛ a bɛ kɛlɛ bolo ta kɔfɛ maintenant pour que an k'a kɛlɛ mun bɛ kɛlɛ bolo kan i bɛ se k'o kɛlɛ parce que o ye direct ye mun tɛ kɛlɛ bolo kan an bɛ compter minnu b'u dɔn de k'a fɔ an ye ko nin ye terroriste ye an bɛ se k'a laisser ka u minɛ cogo min na ou bien aw yɛrɛ mɔgɔ minnu ka mɔgɔ b'a la an minnu ka mɔgɔw b'a la n b'a fɔ ye karisa masina a ye bɔ nin ko in na a ye bɔ nin ko in na donc o de y'a to an bɛ k'a ɲini mɔgɔw ye u k'an dɛmɛ ka terrorisme kɛlɛ a kɛlɛ ma nɔgɔ
ni aw farala an kan nin kɛlɛ la a ka ca ala fɛ an ka sira sɔrɔ. Kata utukalo kile kononton san ba kile kɛmɛ kɔnɔntɔn bi wɔɔrɔ ani fila kana bila utukalo kile kɔnɔntɔn san ba fila ni mugan ani duuru an ka jamana faso Maliba ale tɔgɔla dɔnkili min bɛ yen ni o ye a fasa ye nansarakan na an bɛ mun wele ko hymne national ale sigira sen kan ɲinan bɛ bɛn o san bi wɔɔrɔ ani saba o bɔɲɔgɔnko de ma. Hymne national yɛrɛ a bɛ da wagati jumɛn ani wagati jumɛn nafa jumɛn de bɛ hymne national la walasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ an ka jɛ ni k'an ka commissaire général adjoint des pionniers du Mali ni o ye Ibrahim Diallo ale ka kɔrɔfɔ olu lamɛn. Hymne national fana Mali janjo de a kan ka fɔ kɛnɛbaw ka yɔrɔbaw la kobaw kɛ yɔrɔw la malien bɛ kan k'i hakili jigin o la n'i bɛ sunɔgɔ i kan k'i miiri jigin a la n'i bɛ wuli i kan k'i miiri jigin a la pour que i k'i janto fasoba in na. Mali jɔnjɔn man kan ka da drapeau yɛlɛntɔla la parce que drapeau ni jɔnjɔn bɛɛ n'u ka luwaw don u bɛɛ n'u ka sariya berew de don u bɛɛ promulguela assemblée nationale fɛ n'i ye jateminɛ kɛ hymne national ni drapeau cɛ kalo caman b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'o a tɛna se ka san yɛrɛ bɔ donc olu ye sababu ye i man kan k'u kɛ ɲɔgɔn fɛ. Kunnafonidilaw ka lajɛba mu ni o kɛra an ka CICB ale kɔnɔna na fɛn mun ye kunnafonidilaw ka ɲɛmayaso ɲɛma ni o ye Banjugu Dante ale ye ɲɛfɔli kɛ fɛn mun ye kunnafonidilaw yɛrɛ jɔyɔrɔ mun ye jamana ale kɔnɔna na ani jɔn ni jɔn de kan ka kunnafoniya di jamana kɔnɔna na jɔn de yamaruyalen don ka kunnafoniya di jamana ale kɔnɔna na walasa aw ni ne an ka faamuyali caman o sɔrɔ an ka kunnafonidilaw ka ɲɛmayaso ɲɛma ni o ye Banjugu Dante ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye o kow kan. Finalement n'a fɔra média Mali kɔnɔ bi jɔn bi a bɛ fɔ ko min ma média jɔn b'a hakɛ dɔn adamaden kelen o bɛ tɔgɔ dɔ d'a yɛrɛ la ko a y'o média ye k'a yɛrɛ tɔgɔ ta k'o da média kan k'o ye média ye o tɛ média ye média bɛ sigi sariya de kɔnɔ média bɛ sigi convention de kɔnɔ n bɛ nin kɛ n tɛ nin kɛ n kan ka nin sara n man ka nin sara n kan ka nin baara in de kɛ n man ka nin baara in de kɛ mais malheureusement sariya minnu y'a f'i ɲɛna olu ma ta pour que a ka dɔn jɔnni ye jɔnni bala ka mun kɛ jɔnni man ka mun kɛ donc n'a nana sigi média c'est comme si des individus qui parlent minnu bɛ kuma réseaux sociaux sanfɛla la e b'a la ko ne ka adamaden kelen ka comportement juger alors que n kan ka kuma ni média tɔgɔ de ye téléso radioso journaux presse en ligne. Kununko juma ni o bɛnna utukalo tile 8 ma san 2025 kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ fɛn mun ye Burukinabe maa 600 bɔɲɔnko olu de bɔr'u sigiyɔrɔ la ka sababuya kɛ lakanabaliya ye ni k'i kunda koro kan wagati mun na u bɛ se koro u bisimilala fɛn mun ye koro préfet a n'a ka délégation ma olu fɛ an bɛ wagati min na i ko sisan kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ a bɛ taa maa 100 bɔɲɔnko de la kɛlɛ kɛra sababu ye ni maa minnu bɔr'u sigiyɔrɔ la an ka jamana kɔnɔna a n'a kɔkana la. Wagati in na an bɛ taa Kucalaka olu fɛ yen nɔ kununko juma ni o bɛnna utukalo tile 8 ma san 2025 fɛn min ye sanjiba o de nana Kucala dugu kɔnɔna na mun kɛra sababu ye ka tiɲɛliba don Kucala dugumaw olu kunna kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ ko sanji kofɔta in kɔni kɛra sababu ye ni ka so caman ale bi Kucala dugu ale kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ hali bi ala ka kun ye olu nɔgɔya. Ni wagati in na an bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Côte d'Ivoire ka olu fɛ yen nɔ Côte d'Ivoire jamana ɲɛma ni o ye Alassane Dramane Ouattara ale ye kunnafoniya di kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kunnafoniya minnu kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaya kalata mun ni o labɛnnen don ka octobre kalo natɔ makɔnɔ a bɛ n'i kanbɔ kokura o jamana ɲɛmaya kalata olu nɔfɛ mun bɛ tali kɛ a ka 4e mandat la ka sanga ni o kunnafoniya ninnu de dilen sa bi sibiri utukalo tile 9 san 2025 Abidjan dugu kɔnɔna fo ka taa se Yopugo ma ani Côte d'Ivoire dugu misɛnnin caman olu de bɔra bi ni k'u ka nisɔngoya yira k'a fɔ fɛn mun ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛma ni o ye Alassane Dramane Ouattara a bɛ n'i kanbɔli mun kɛ fɛn mun ye 4e mandat ale nɔfɛ u ma jɛn n'a ye wa a tɛ jamana sariya la wa u b'a ɲini Côte d'Ivoire jamana ɲɛma fɛ a ka fanga bila joona yanni a ko ka taa ka bolo dan kɛ wa u b'a ɲini Côte d'Ivoire jamana ɲɛma fɛ a ye maa minnu tɔgɔ bɔ jamana ɲɛmaya kala ɲini baara olu la o ka olu tɔgɔ don o la joona walasa fɛn mun ye basigi o bɛ se ka sabati jamana kɔnɔna na. Ni wagati in na an bɛ taa États-Unis jamana ale kɔnɔna na
États-Unis jamana ɲɛma ni o ye Donald Trump ye fo ka taa se Russie jamana ɲɛma ni o ye Vladimir Putin ye. Kunnafoniyaw kɔni y'a yira k'a fɔ ni jamana ɲɛmaaba fila kan ka lajɛ dɔ kɛ fɛn min ye utukalo tile 15 natɔ san 2025 États-Unis jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka dugu mun bɛ yen ni a bɛ wele ko Alaska. Ni wagati in na maaw kɔni b'u yɛrɛ ɲininka fɛn min ye Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump a bɛ to ka lamaliyali mun ta ni ka jamana wɛrɛ ɲɛma olu sɛgɛrɛ. Yala a bɛn'o ta ka Russie jamana ɲɛma ni o ye Vladimir Putin ale sɛgɛrɛ wa? Ayiwa Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw ni ne bɛ dansigi kɛ an ka bi sibiri kunnafoniyaw la an sera ka mun sɔrɔ ni ka da aw tulo kan an b'a fɔ aw kan bɛn don n'a nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan Ala k'an ka jamana basigi.